bon vraiment min nɔgɔya kɛ a ye fɔlɔ ala ka farigan nɔgɔya hali bi kosɛbɛ vraiment a nana diyara ne ye jamana ɲɛta n'a bɛ Sogɛli bolo ala ka ɲɛnabɔ ka d'a ma tiɲɛ yɛrɛ vraiment a diyara ne ye. Ne bɛ mun ɲini ala ka nɔgɔya ka toujours ka kɛnɛya d'a ma ka sini kɛnɛya d'a ma ka jamana ta fanga d'a ma bana bannen o diyara ne ye kojugu bon a ye kelen ka baara daminɛ ne yɛrɛ ka laɲini don a ka baara daminɛ toujours n b'a ɲini gouvernement fɛ u k'u jija ka Sogɛli to yen a k'i jɔ i jɔyɔrɔ la n'ala sɔnna a ma an hakilina ye mun ye a bɛ nɔgɔya. Tiɲɛ na Sogɛli ye baara daminɛ a ɲɛna parce que an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna jamana tun jɔlen don dɛ foyi tɛ ka marché dɔ fara a la fɛnw bɛɛ prix kan fɛnw bɛɛ yɛlɛnna mais ni Sogɛli nana k'i hakili to la baloko la surtout baloko balo a kɛ balo prix jigin ka nɔgɔya kɛ maliyɛnw ye an bɛ dun ka fa de fɛ dɛ. Ko premier ministre ye ca daminɛ ayiwa an bɛ dugawu de kɛ ala ka kɛ hɛrɛ ye jamana in bɛ bɔ nɔgɔ la cogo o cogo ala k'o sira d'u kɔrɔ an bɛ dugawu kɛ a n'a ka ɲɛmɔgɔw ye ala ka koɲɛ nɔgɔya. Nin bɛɛ b'a fɔ ko ni furu kɔnɔna na ni muso ni cɛ n'a ye san 40 kɛ ni ala ma den nɔgɔya ni den nana o kɔnɔna na nisɔndiya min bɛ na famille kɔnɔ o nisɔndiya de bɛ ka tengu ka na Mali kɔnɔ sisan. Sogɛli c'est l'homme de la situation vraiment tellement que question cunna kan nisɔndiya kojugu t'a dɔn n bɛ min fɔ quoi franchement dire ala ka na n'a ɲuman ye k'an nɔgɔ kun ɲɔgɔn na vraiment n'ale tɛ ko gɛlɛyalen don sisan dɛ. Ko gɛlɛyalen don sisan denmisɛnninw min b'an kunna an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn u kanu b'an dusukun na jamana kanu b'u dusukun na u kanu b'an dusukun na o kama mais mɔgɔ min bɛ se k'olu kɔdɔrɔma don ka tila k'u bila sira ɲuman kan o Sogɛli tare a ka nali la.